Amali machani muso amunu bang flay sanga ni wakati mali kono oni mali kokan ambo be fo dante folimina ni aura émission mali kere sigile plateau des stars Anichi bla anga dongni de la demsen doma rappeur demsen do abe mbulu coréen te kuma janya mena kuma dama ba refrain. Bonsoir. Bonsoir, Kobe Chokodi. Voilà côté to la yara donc. Ouais, Dieu merci. Le boss. Ouais. Koimbekain. Ouais, Bekain. Tranquille. Tranquille. Donc amsa ko indamne. Eh, mais voilà. On maintenant. Oh, OK, d'accord. Donc Amba fait qui présenter follow. OK. Bonsoir tout le monde. Donc né Taïrou Traoré. D'accord. Alliance Masterley. Kabo Kati. D'accord. Ouais. Voilà, Masterley. Ouais. Ambe fait donc ça non. Il y a sur le rap une la chogodi. Bon, follow Master League me battle de que follow. Battle Donc dance. voilà, Master League me battle de que. Donc tu battle de la kana musique kono quoi. Ouais. Et rap une dame ne quelle année? Né rap dame 2002. 2002. Ouais. Faut qu'on a c'est bima. Iba. Faut qu'on a c'est bima baka. D'accord. Si ça non, depuis on a donc dans la phobie. Na sur album de biwolo wal ma mixtape. Il s'est donné une fin au cocan. Ouais, album Flarek be Master Label. Album follow au titre Latike. Au blala déjà. Maintenant deuxième album. Inch'Allah au Kangabla le 25 décembre au titre Panic Zero avec 12 morceaux. Ouais. D'accord. Plus un bonus quoi. D'accord. Famille sur la ola. Si son nom Master Lake à niveau de tuerie règlement. Bon, Master Lake drogue. Master Lake drogue. Non, ma kalamero ok. Mais il be barawre fena ke mon musique tekile. Oui, Master Lake kenga yiri babulu pré-apporté babulu. Ouais. Mais pourquoi il a insisté rapping konna? Pourquoi tu veux t'imposer toujours? Boy waro dien kono adama de ni mi kanu. Ibe sinzi o de kan quoi. Donc rapping era de kadi. Musique kadne musique era de passion enema. Ne be ka musique ne be femera de yetun quoi. Mais fin de bi motivé ka musique o ejumane yere ka source de motivation c'est quoi? Bon motivation kele menelo dongli da era di. Dongli da. Ne ma dongli da ne te motiver. Ah. D'accord. Fabioли sur la ola. Donc comme iko album Flabi bolo, il album follow toro. Album follow toro Latike. Latike. Oui. 12 morceaux. Et le deuxième fin est 12 morceaux plus un bonus. D'accord. Ouais. Si ça non, amba fait qui il can finir les morceaux d'oeil. Voilà. Nedia nyamolo nedia nyamoko lu Johnny de Baunja nyamodo durala. Nedia nyamoko lu Master Lena janye modo durala. Amo fe kuma ma inva teri ma umbega janto nyogona. Yeah. D'accord. Ouais. Merci beaucoup. Ouais. Voilà, Amédo Hobby. Projet où tu m'as dit Master Label. Bon, projet mais Master Label, projet follow oui album. Après album dédicace. Après dédicace akadi Master le amassé jamana mununa kata ou jamana ona. Il faut jamana juma. Bon, akacha extérieur quoi. Amassé jamana mununa. États-Unis bala. Angleterre yoro chama bala quoi kadi nye ka se ka fitrin dumo ka clipu ke ouais. D'accord. Pendant ton parcours rapping oui. Là il fait trophée d'or sora. Bon Master le trophée d'or sora donc je John trophée sora ouais je trophée oro sora révélation musicale no trophée sora do sora la Sikasso ni do sora Kati do sora la Bamako. Il featuring donc avec d'autres artistes. Premier album bien deuxième album ou bien musique oui ni featuring chamake il a fait artiste du man bon ni featuring chamake Master Sumi bala Alu Sangare bala Mbau Tungara bala Milmo bala akacha kwa ne reta beto ko don ere mais deuxième album fenana chamambo la ibe segubando goni fo segubani bon nous participera deuxième album yere kono meno ka bonisi ka di mokoma. D'accord. Ouais. Voilà, famille sur la ola. Donc ma sœur les questions do beganali. Aywa mo de ko kanga nyenga. Donc ko kiwe wal donyidu de genre excusez-moi pour le terme qui vous le chien. Voilà. Si ça n'a commis yere bien déjà. Il était ne faut les gars amé famille tu vois. Bon Master le rama de wal dong le chien. Master le inspiration bebe boy radila.
bon ne ni Alu ka son ye o ye an yɛrɛ fa ka son ye ni n ko an fa ye Mamadu Guitare ye bon ne n'a denkɛ an y'o son kɛ ɲɔgɔn fɛ à part ça mɔgɔ tɛ yen Mali yɛrɛ bɛɛ mun bɛ se k'a fɔ ko Masterley ye n ka son ta an yɛrɛ de b'a créer awɔ. D'accord. Voilà, mixtape wɛrɛw t'i bolo walima album de don. Album de don. Donc mixtape. Non, album nafa o ka bon ni mixtape ye. D'accord. Ouais. Voilà, Masterley yɛrɛ ka rêve yɛrɛ ye jumɛn ye? Bon ne ka rêve ye mun ye dans le jour à venir ka se ka projet créer i b'a fɔ projet jumɛn denmisɛnnin fitininw bɛ yen musique ka d'o ye mais c'est tout ye ka musique kɛ ka di Masterley ka studio baw dayɛlɛ production clip même radio télé tout pour ka se ka denmisɛnninw dɛmɛ o ye Masterley ka projet ye. Ouais. Projet wɛrɛ foyi t'i bolo? Non o de bɛ n bolo fɔlɔ. D'accord. Masterley ye concert dɔw kɛ? Masterley ye concert kɛ. Yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn? Sikaso, Seku, Kayi, Kati, a ka ca quoi, même Jabali. D'accord, mais concert wɛrɛw bolo dalen t'i bolo? Concert wɛrɛw bɛ yen, album dédicace bɛ yen, a tournée fana kan ka kɛ. Mais i ma date bɔ fɔlɔ? Ma date bɔ fɔlɔ. Mais date bɛ bɔ de ce mois. Ok. Ouais. Masterley. Ouais. I yɛrɛ munna i y'a choisi comme i bɔra k'i yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ fɔ an ye. Munna Masterley i y'o choisi fɛnɛ? Ouais, bon, Master. I b'a dɔn an ka famille, an ka famille grande famille. Bon, denmisɛnnin ka ca kojugu. Bon, denmisɛnninw bɛɛ la ne de ka intelligence ka bon n'o bɛɛ ta ye. Comme ça, bɛɛ bɛ to k'a fɔ ne ma maître. Même en maman ni papa ou sœur ou tout, bɛɛ b'a fɔ maître. C'est comme maître des enfants. Donc voilà, maître des enfants. Donc c'est comme si ne ye maître de ta k'o kɛ master ye. Master ye anglais mais maître ye français. Donc ne ye master ta. Le. Donc me wele so levier le. Donc ne ye cɛkɔrɔba tɔma ye. Donc n ye master ta dɔrɔn ka le kɛ k'a dafa Masterley. D'accord. Ouais. Faamuyali sɔrɔla o la. Ouais. Donc Masterley. An y'a ye i kɛlen don k'i comme i bɔra k'a fɔ i y'i yɛrɛ lancer fini ni samara ninnu. Ouais. I ko ko quincaillerie ninnu fɛnɛ bi i bolo. Ouais. Mais genre munna i m'a décidé ka dan musique kelen ma munna i y'i lancer olu fɛn ninnu fɛnɛ na? Bon, diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ adamaden tɛ se ka dan fɛn kelen ma. N'i ma ɲɛ baara kɔ n'i ye baara caya i bɛ nafa caman sɔrɔ. Sinon musique ka di n ye trop mais a ka di n ye hali bi ka projet wɛrɛw kɛ mun tɛ nin si ye. Awɔ. I n'a fɔ jumɛn ni jumɛn? Bon a ka ca an k'olu kɛ surprise ye fɔlɔ. D'accord. Donc Masterley yɛrɛ ni artiste tɔw cɛla bɛ cogo di? Rancune tɛ i ni dɔw cɛ walima kɛlɛw tɛ i ni dɔw cɛ? Bon foyi tɛ ne ni Mali artiste si cɛ bi. Fo ni min y'a bila i kun na ko fɛn bɛ ni Masterley cɛ mais foyi t'an cɛ. Awɔ Masterley ni artiste bɛɛ ka di o bɛ n bonya n b'o bonya. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ bɛ n bonya n bɛ bɛɛ bonya. Awɔ. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o la. Masterley. Ne ka question tɛ dɛ, faniw de bɛ fɛ k'a dɔn. Ko n'a sɔrɔ i furulen de don wa? Ou bien ni furulen tɛ ou bien hali ni kow de bɛ yen k'i da don o la i ka ɲɛfɔli k'an ye. Bon Masterley ma furu fɔlɔ. A ma dɔn maa minɛ. Den t'a bolo. Awɔ. Mais ko tɛ yen nɔ. Ko foyi tɛ yen. Ma ko lamɛn bɛ na o. Ni presera ma i tɛ n jabɔ dɛ. Foyi tɛ yen fɔlɔ. Mais a ko bɛ n kɔnɔ. A ko b'i kɔnɔ. Mais ko yɛrɛ tɛ yen nɔ. Mais n k'a tigi de bɛ k'a f'u ye. Mais Masterley fɛn in bɛ bɔ tere de la dɛ. Fɛn in ma nɔgɔn nka na kara lasi yɛrɛ ma dɛ. Ayiwa ni ko dun bɛ yen i k'a ɲɛfɔ an ka kuma bɛɛ kɛ. Non foyi tɛ yen. Fɛn tɛ yen. D'accord. Fɛn jumɛn de ka di Masterley ni diɲɛ fɛn bɛɛ? Bon diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fɛn fɔlɔ min ka di ne ye o ye hadamadenya de ye. Hadamadenya de ka di ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ. Hadamadenya de ka di ne o de ye. Mais munna hadamadenya de ka di ye? Bon diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ ni mɔgɔ min n'i ma bonya i tɛ se ka kɛ foyi ye quoi. E filɛ e tɛ se ka kɛ ne ye ne tɛ se ka kɛ e ye. Ni ne kɛra e bɛ kɛ jɔn ye? Donc ni ne ye bonya ne bɛ se ka nafa sɔrɔ e bolo ni e ye ne bonya e bɛ se ka nafa sɔrɔ ne bolo. Bon ne bolo hadamadenya de ye diɲɛ fɛn fɔlɔ fɔlɔ yɛrɛ ye. N'o y'i jɛn i bɔra mɔgɔya la. D'accord. Awɔ.
sisan non bɛɛ b'a dɔn aw ka milieu kɔnɔna c'est pas facile ouais donc clash ni i b'a mɛn rappeur dɔw bɛ ɲɔgɔn na u bɛ ka ɲɔgɔn clash sur les réseaux sociaux et puis aw dɔgɔnin minnu fana bɛ fɛ ka don dɔnkilida la n'olu ɲɛ b'a la vous êtes toujours bien swagué aw bɛ mobile ɲɛnamaw kɔnɔ olu bolo musique tɛ ko sɛbɛlaman tɛ quoi n bɛ don a la dɔrɔn excitant n b'a ta n bɛ fɛn ninnu kɛ quoi donc ne bɛ fɛ i ka conseil di conseil min kɔnɔna la prise de conscience bɛ se ka na cogo di bon ne bolo i bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ i mɛ ɲanamini ni te tɛ ani Lipton Masterley yɛrɛ tɛ foyi min a tɛ foyi ta depuis Ala ye ne dan mais Masterley a kana kɛ tɔw ta yɛrɛ caman b'o fɔ ka sɔrɔ kɛnɛmanaw na non foyi foyi ne bolo adamaden i bɛ se ka nin bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ i ma ɲanamini quoi d'accord musique yɛrɛ tɛ ɲanamini ye o musique ye fɛn i bɛ fɛn dɔ de fɔ degun bɛ hadamadenw kan ani degun bɛ jamana kan normalement ne bolo musique yɛrɛ dabɔra o de kama ne kɔni bɛ se ka conseil min di k'a daminɛ sanfɛ fo duguma an k'a lajɛ an ka falen o dɔrɔn de bɛ se ka Mali musique yɛrɛ basigi o ye ne ka conseil ye. D'accord. Masterley, comme émission Benaban, un dernier coucou pour la famille, pour les fans. Ouais. Bon, mais folie di ma follow. D'accord. Kuna folie. Mali kuna folie. Voilà, Mali kuna folie. TV barakela be. Et bi fo ka yuba fo caméra tout mais be fo quoi. Et puis mais folie di nga fanu bema. Donc ko ka sigi ka album kono, deuxième album kono. Le 25 décembre. A bɛ nali ka foli di n ka baarakɛla bɛɛ ma ne yɛrɛ ka boutique feerelaw même natɔ olu de ye ne pari donc n bɛ foli d'u ma donc voilà c'est ça. D'accord. Masterley merci. Ayiwa an lamɛnbagaw ne y'o de fɔ aw ye aw k'aw sɔgɔ Mali kunnafoni.net la ko dumanw dɔrɔn de bɛ kɛ ne ni Masterley bɔra an bɔra ka baro dumanw kɛ ne hakili la baro in kɔnɔna la bɛɛ y'i ka tɔmɔta sɔrɔ o la an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.